bela jelen fo ka bela jelen waliɲuman bi ye juma ye lawaroma don do bato don do an bɛ dugawu kɛ ya rabi ala k'an ka bato minɛ octobre kalo tile 28 san 2022 ni y'an ka donkiwari waati seli bi donkiwari kɔnɔna la Mali jamana ɲɛma Asimu Goyita ale kɔni ye maa dɔ bisimila a ka dagayɔrɔ la n'o ye palais min bɛ tali kɛ Niger jamana ɲɛma kɔrɔ ni ale yɛrɛ tɔgɔ Mamadu Isufu ka bɔ yen Mali premier ministre n'o ye cɛmancɛla fanga premier ministre ye Abdoulaye Maïga colonel Abdoulaye Maïga ale kɔni ye min ye kɛnyɛrɛye baarakɛlaw ka se ka sigidala baro kɛ n'olu ye o baroda sen fɛ kumana min ye gɛlɛya dala dumuni ale ni a ɲɔgɔnna si caman kan an bɛna don n'olu ye an ka walawalali kɔnɔ ka b'o la bi jamana ɲɛmaaw u y'a laɲini min bɛ tali kɛ casque la k'a donni ani waati cɛ k'a kɛ diyagoya ye maliden fɛn fɛn ni e de bɛ sigi moto kan ayiwa yaasa ka se ka lakanali kɛ an bɛna an da don o fana la an ka walawalali kɔnɔ. Ka bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waliɲuman dɔn i b'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na Mali jamana ɲɛma ni o bɛ tali kɛ colonel Asimu Goyita a ye kɔni ye maa dɔ bisimila minɛ ni ale Niger jamana ɲɛma kɔrɔ Mamadu Isufu a kɔni nana ka bɛn ni alamisadon ye octobre kalo tile 25 san 2022 i b'a ye k'a fɔ u ye barodalasigi kɛ barodalasigi min ni a bɛ tali kɛ gɛlɛya min ni o bɛ an ka jamanaw fo ka taa se cɛncɛn kan jamana ninnu yɛrɛ kɔni ma ayiwa Mama Isufu a kɔni nana ni o ye jɛkulu min tɔgɔ la a bɛ fɔ ko panel indépendant du haut niveau sur la sécurité et le développement au Sahel n'a bɛ tali kɛ min ye basigi ale ni ayiwa ɲɛta cɛncɛn kan jamanaw olu yɛrɛ kɔni na an y'a fɔ Mamadu Isufu ale ye Niger jamana ɲɛma kɔrɔ ye ayiwa ani maa caman olu de kɔni nana ɲɔgɔn fɛ min bɛ tali kɛ basigi kuma ale ni ɲɛta cɛncɛn kan jamanaw la ka se ka olu yɛrɛ kɔni fɔ a y'a yira k'a fɔ bi min bɛ anw ɲɛ n'o ye gɛlɛyaba ye o de ye basigi ka taa sira caman yɛrɛ kɔni fɛ ayiwa min bɛ tali kɛ waati yɛlɛma fɛnɛ la o ye gɛlɛyaba ye fo ka taa se anw ka jamanaw olu bɛ ka fa cogoya min na k'a sababu kɛ banbaaciya wale ayiwa olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye gɛlɛyaba ye sɔrɔ ta sira adamadenya ta sira kuma ninnu kɔni a bolila ninnu kɔni caman yɛrɛ kan n y'a ye k'a fɔ u ka kuma ɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni kɔnɔna la président min an y'a fɔ n'ale bilalen bɛ jɛkulu min ɲɛ ni o jɛkulu yɛrɛ ye panel indépendant pour la sécurité ayiwa min ni ale yɛrɛ kɔni gulonnen bɛ diɲɛ keleyatɔnba yɛrɛ kɔni fɛnɛ la ayiwa o y'a yira k'a fɔ olu ka baara ale ni farafina tɔnba min ni o ye Union africaine ye o fana ka yamaruya kɔnɔna la ka taa se min ye farafina tilebiyan fanfɛtɔw n'o ye CEDEAO ye ayiwa ani olu yɛrɛ fana ka tɔgɔ di ɲɔgɔn ma fo ka taa se jɛkulu min bɛ yen nɔ n'o olu ka laɲini ka se ka basigi k'a lase cɛncɛn ka jamanaw la n'a bɛ fɔ min ma ko G5 Sahel ayiwa kɔni nana yaasa min ye ka se ka jateminɛ kɛ baara minnu kɛra basigi ale ni ɲɛta yɛrɛ kɔni sira fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la cɛncɛn kan jamanaw la ani minnu n'o olu bɛ taa jamana wɛrɛ la ni gɛlɛyaba b'o olu kan ni o ye ja bɛ se jamana minnu yɛrɛ kɔni ma fo ka taa se pays de golfe olu jamana yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen ma kuma ɲɔgɔnya in na an y'a fɔ u ye jateminɛ kɛ taabolo minnu baara minnu kan ka kɛ laɲini minnu ni olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ sen na yaasa min ye gɛlɛya ninnu olu dala bɛ se ka lakuru cogoya min na fɛɛrɛw fɛnɛ tigɛra ayiwa laɲiniw fɛnɛ kɛra ka bɛn n'o baara ninnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen an y'a fɔ o bɛɛ lajɛlen kɛlen kɔfɛ min ye hakilina yira olu kɔni bɔra a kɔnɔna la fo ka taa se laɲini minnu fɛnɛ bɛ yen nɔ ka se ka olu fara ɲɔgɔn kan k'olu kɛ kelen ye ni jamana ninnu ale ni u teriw yaasa min ye laɲiniba ni o ye ka jaabi kɛrɛnkɛrɛnnen di basigibaliya ale ni ɲɛta o baara ninnu olu ma cogoya min na nka nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kun cɛra min bɛ tali kɛ foli ni waleɲuman dɔn ka se ka o ɲɛsin jamana ɲɛmaa ma bari ka d'a kan a sɔnna ale ka jatigiya minɛli o yɛrɛ kɔni ma fo ka taa se min ye ka sɔn ka waati d'a ma waati min kɔnɔna la u ye ɲɔgɔn ye ka se ka kuma caman k'olu fɔ minnu n'a bɛ tali kɛ bɛn ni basigi ale ni ɲɛta ka bɛn ni farafina cɛncɛn kan fɛ jamanaw olu yɛrɛ kɔni kibaruyaw ye ka bɔ yen an y'a fɔ halisa min bɛ tali kɛ dala dumuni ale yɛrɛ kɔni sɔngɔ gɛlɛyali la a kɛra sababu ye waati tɛmɛnlenw na maliden caman wulila min ye dusumakasiw ye ka se ka olu yira taamaw senfɛ min bɛ tali kɛ balo yɛrɛ kɔni gɛlɛyali la halisa ayiwa ka bɛn ni alamisadon yɛrɛ n'o ye octobre kalo tile 27 san 2022 ayiwa kɛnyɛrɛye tigilamɔgɔw olu ale ni jamana yɛrɛ kɔni premier ministre olu kɔni ye ɲɔgɔn ye ninnu kɔni kɔnɔna la ayiwa i b'a ye k'a fɔ u y'a
laɲini n'a bɛ tali kɛ ka se ka jɛkulu dɔ bila sen kan jɛkulu min n'a bɛ fɔ min ma ko cadre de concertation au niveau entre jamana ale ni kɛnyɛrɛye baarakɛlaw yɛrɛ kɔni cɛ wa foli ni waleɲumandon yɛrɛ kɔni kɛra bari ka d'a kan baara minnu laɲini mun kɛra ni o bɛ tali kɛ ka se ka balo ko o nati kana jamana kɔnɔ cogoya min na ani ni nɔgɔ ni o ye engrais ye nanzarakan na min bɛ tali kɛ balo fana la minnu ni jamana yɛrɛ denw mɔgɔw yɛrɛ kɔni tɛ se ka ɲa olu yɛrɛ kɔni kɔ wa kuma ninnu kɔni daminɛ la min bɛ tali kɛ jamana premier ministre ɲɛma kɔni na a ye foli kɛ kumara jamana ɲɛma tɔgɔ la ani a ka gouvernement maa tɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni tɔgɔ la min ye foli ba ka se k'o kɛ k'o ɲɛsin kɛnyɛrɛye tigilamɔgɔw yɛrɛ kɔni ma bari ka d'a kan waati min na jamana yɛrɛ kɔni bilen bɛ n'o ye embargo kɔnɔna yɛrɛ la ni kɛnyɛrɛye baarakɛlaw olu de sɔnna k'u kɔkɔ da min ye gɛlɛya yɛrɛ la yaasa jamana a n'a denw olu bɛ se ka u da la dumuni ka se ka a sɔrɔ cogoya min na a ye ladɔnniyali yɛrɛ fɛnɛ kɛ ko baaraw bɛ sen na minnu ni olu bɛ tali kɛ ka se ka minisirisow k'olu fara ɲɔgɔn kan olu ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ayiwa baara minnu n'a bɛ tali kɛ ka ɲɛsin hakilinaba o saba yɛrɛ kɔni ma fɔlɔ ye min ye da la dumunifɛnw o sɔngɔ gɛlɛyali ka se ka o lajɔ cogoya min na ayiwa min bɛ tali kɛ da la dumuni an mago bɛ jɔ minnu na ka se ka olu fɛnɛ nati ka na anw ka sugu kɔnɔ cogoya min na sɔngɔ ayiwa nɔgɔyala o fɛnɛ bɔlen kɔfɛ min bɛ tali kɛ nɔgɔko la n'o ye engrais ye ka se ka fɛɛrɛ kɛ olu bɛ se ka na cogoya min na Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔna la nka minnu ni premier ministre yɛrɛ kɔni tun bɛ kuma ɲɔgɔnya la ni o ye kɛnyɛrɛye kɔni baarakɛlaw ye ni o bɛ tali kɛ commission min yɛrɛ kɔni taara n'a bɛ fɔ minnu ma minnu ma ko commission de concertation olu kɔni ye a laɲini jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni fɛ ayiwa min bɛ tali kɛ ayiwa baara jɛkulu dayɛlɛnni fana la jɛkulu min ni o bɛ ɲɛsin cadre de concertation olu ni jamana kɛnyɛrɛye baarakɛlaw olu fana ka se ka fara ɲɔgɔn kan ka fɛɛrɛw ni hakilinaw ka se ka olu yɛrɛ kɔni fana ta min bɛ kɛ sababu ye gɛlɛya ninnu dala bɛ se ka lakuru cogoya min na a yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ patronat la conseil national du patronat o maa danga ni ale ye Sidi Daɲoko ale kɔni ye foli kɛ hakilina minnu talen filɛ jamana ɲɛmaaw fɛ wa a ye foli kɛ min bɛ tali kɛ maa o maa tun bɛ kɛnɛ kan bɛɛ lajɛlen kɔni y'a laɲini sɛbɛn min kɔni bɛ yen bi ka se ka o kɔnɔ fɛɛrɛ ayiwa yaasa gɛlɛya ninnu olu fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ la yanni premier kalo novembre kalo ayiwa o tile fɔlɔ yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ yaasa gɛlɛya ninnu fɛɛrɛw bɛ se ka sɔrɔ la cogoya min na nka a yira k'a fɔ laɲiniba kɔni ye jumɛn de o de ye ka taa sira nasuguya bɛɛ lajɛlen fɛ ayiwa mun bɛ se k'a to gɛlɛya min na an ɲɛsinen bɛ olu yɛrɛ kɔni ma bi anw bɛ se ka fɛɛrɛ minnu sɔrɔ olu la cogoya min na premier ministre y'a yira k'a fɔ an bɛ waati min na a ka gɛlɛn nka n'an sɔnna an bɛ se ka bɔ yen an y'a fɔ bi Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔ n'i ye ayiwa accident a kɔlɔlɔ n'i y'a caman ta k'a lajɛ a caman bɛ bɔ casque o yɛrɛ kɔni donbaliya de la ayiwa walima ka casque don ka sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen ma ɲɛnabɔ n'o ye casque ceinture siribaliya ye o de bɛna kɛ sababu ye maa caman a bɛ fɔ bana min ma ko traumatisme n'o ye kunkololabanaw ye ayiwa accident kɔfɛ i b'a ye maa caman de bɛ bi o dingɛ kɔnɔ ayiwa nin hakilina ninnu a farala ɲɔgɔn kan san caman ayiwa nin gɛlɛya ninnu de kɔni bɛ yen Mali ɲɛmaaw u y'a lajɛ ka tila k'a fɔ waati tɛmɛnlenw na laɲini kɔni kun kɛra n'o ye fanga tɛmɛnlenw kɔni fɛ nka bi halisa a ko ninnu ma se ka sira yɛrɛ kɔni sɔrɔ nka an bɛ waati min na minisiriso min ka baara bɛnnen bɛ taa ni ka segin ni siraba ko u bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli ma ani a ka cakɛda min bɛ n'a bɛ fɔ o ma ko ANASER olu kɔni ye hakilina min n'o b'a yira k'a fɔ i kɛra mototigi ye nogosotigi walima e yɛrɛ kɛra mototala ye ayiwa ko bɛɛ lajɛlen ka se ka casque don yaasa ka se ka ninnu yɛrɛ kɔni kisi u ye nin laɲini kɛ k'a yira k'a fɔ a bɛna don ba la ka bɛn ni n'o o ye ayiwa janvier kalo o tile fɔlɔ san 2023 waati yɛrɛ maliden caman kɔni y'u hakilina n'u fɛla ka se ka olu fɔ ni wali min talen filɛ jamana ɲɛmaaw fɛ caman kɔni ye hakilina fɔ an bɛ bɔ yen an bɛ taa an ka jamana kɔ kan i n'a fɔ bi Côte d'Ivoire jamanadenw olu kɔni ye u ka nisɔndiya an'u ka bonya n'u ka bonyamasegin dɛmɛ ka se ka o ta k'o ɲɛsin n'o bɛ tali kɛ Laurent Gbagbo ni ale yɛrɛ ye fanga ɲini tɔn dɔ yɛrɛ kɔni ɲɛmaa ye bi an bɛ waati min na gɛlɛyaba min tɛmɛra Côte d'Ivoire n'o kɛra san 2010 ka taa san 2011 la o gɛlɛya yɛrɛ kɔni kɔfɛ bi Ivoirien denw olu kɔni y'a yira k'a fɔ olu ye Gbagbo
Laurent Gbagbo ayiwa olu kɔni ka dɛmɛ ani u ka waliɲuman dɔn o bɛɛ ka taa a yɛrɛ kɔni yɔrɔ la ni donna Abidjan fo ka taa se Côte d'Ivoire jamana fan tɔw ma ayiwa maa caman kɔni bɛ ka nisɔndiya k'o yira ani a ka waliɲuman dɔn k'o yira ka bɛn ni ayiwa Laurent Gbagbo yɛrɛ kɔni ka ko kibaruyaw bɛɛ lajɛlen fɔ dɔw yɛrɛ bɛ ka taa ka jalaki ta ka ɲɛsin jamana ɲɛmaa min yɛrɛ kɔni bɛ yen bi ka se ka jalaki ta ka ɲɛsin o ma ka sababu kɛ olu kɔni y'u ka kanu k'a yira ka taa Laurent Gbagbo yɛrɛ kɔni fan fɛ. An bɛ taa min bɛ tali kɛ lamɛrikɛn jamana la kunnafoni min ni a bɔra ye o b'a yira k'a fɔ farafinna jamana ba fila olu yɛrɛ kɔni ayiwa ni banbaci walekɛbaw olu kelen bɛ ka u kantigɛ da yira ka bɛn n'o ye kunnafoni a bɔra lamɛrikɛn jamana a ɲɛmaayaso olu yɛrɛ kɔni yɔrɔ la ko banbaciw tɛ labɛnna labɛn min kɔnɔna la u bɛna bingali wale n'o ye ka ɲɛsin Sud-Afrique olu ka duguba min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko Johannesburg fo ka taa se Nigeria olu fana ka duguba min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko Abuja kɔni ye kunnafoni bila ayiwa k'a yira k'a fɔ labɛnw ka kɛ ka bɛn n'a ye fɛɛrɛw ka se ka tigɛ min b'a to ni hakilina ninnu mun talen filɛ olu bɛ se ka bali cogoya min na nka kunnafoni kɔni bɔra lamɛrikɛn jamana a ɲɛmaayaso o kɔni o yɔrɔ la. Ka segin ka na n'o ye Burkina jamana yɛrɛ kɔni ka banbaci wale yɛrɛ kɔni halisa o kɛlɛli ye Burkina finitigilakaw olu kɔni ye wulikajɔ kɛ wulikajɔ min ni a kɛra sababu ye u ye kɔni jan k'a da banbaciw yɛrɛ kɔni ɲɛ yɔrɔ min na n'o ye Kongosi yɛrɛ bɛ BAM yɛrɛ mara fɛ ni o ye jamana camancɛ fo ka taa a tilebiyanfan yɛrɛ kɔni fɛ ayiwa nin kɔni ye jan dalen ye banbaciw yɛrɛ kɔni ye ka bɛn ni alamisadon ye octobre kalo tile 27 san 2022 a kɛra sɔgɔmada joona yɛrɛ kɔni fɛ nka i b'a ye nin kɛnɛ ninnu kan mugukanw olu kɔni cayara ayiwa fo ka taa se jan min fana binna banbaciw yɛrɛ kɔni ɲɛ o de kɛra sababu ye banbaci 5 u kɔni sera ka dankari kɛ olu la bolofɛn caman banbaciw kɔ olu yɛrɛ kɔni fana tora ye fo ka taa se moto ani u bɛ ɲɔgɔn na sɔrɔ ni kunnafoni siraw ye togoya min na olu minɛ caman kɔni tora u kɔ yen nɔ u y'a yira k'a fɔ Burkina finitigilakaw olu yɛrɛ kɔni maa si den kelen ma jogin kuma tɛ ko ka taa bana o la min bɛ tali kɛ Burkina finitigilakaw u ka ɲɛmaayaso la ni a bɛ fɔ ko chef d'état major général ale kɔni ye foli ni waleɲuman dɔn k'o kɛ ka ɲɛsin u ka finitigilakaw ma baara min kɛlen filɛ baara in a ɲɔgɔn tɛ ayiwa halisa a bɛ finitigilaka tɔw bɛɛ lajɛlen wele laɲini min kɛlen filɛ u jɛɲɔgɔnw fɛ u ka se ka u bila o yɛrɛ kɔni minɛ yɛrɛ kɔni kɔnɔna la min bɛ se ka to banbaci wale ayiwa olu kelen bɛ ka gɛrɛntɛ min ta ka jamana yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ caman bɛ se ka bɔ o la cogoya min na basigi min ni o bɛɛ lajɛlen ka laɲini y'o ye ayiwa u bɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ o la cogoya min na ni ne fana bɛ dan sigi an ka bi kibaruyaw kɔni sɔrɔlen na min laseraw ma ayiwa an ka ɲɛmaayaso a bɛɛ lajɛlen fɛ ka bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi ala ye anw ka dugawu minɛ aw jara ani a bɛ ɲɔgɔn fɛ fariw a ma jo kosɛbɛ sa nka alhamdulila an b'a fɔ halisa ala ka lafiya kɛ maliden ani banabaatɔ bɛɛ lajɛlen